Bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn siraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalansow a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir
une meilleure protection des données personnelles au Mali. filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye janvier kalo ale tile 20 ye san 2026 kuma kelen pe o de bi a bi sɔgɔmada in na fala ye wolomasiri tabaw ka san 65 sɔrɔli o ɲɛnamayali kɛnɛ ni waati na an ka maaw bɛ zeni kɔnɔna na sɔɔni min ye Famara Berete an bɛna ale namina ɲɔgɔn sɔrɔ Général d'armée Asimi ale kɔni ma se kɛnɛ kɔnɔna na fɔlɔ Sadio Kamara ale nana min ye baro kɛlɛtigi bɛ ka taa se premier ministre ma ɲɛmaabaw u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna kun sɔrɔ waati min na an bɛ don nka u kun sigilen don ka Général d'armée Asimi kɔnɔ nin y'an ka kuma kelen ye bi sɔgɔmada in na min fanga bɛna bonya kosɛbɛ an ka kunnafonidiw olu hukumu kɔnɔna na. Mali sɔrdasiw k'olu ye faso kɔlɔsibaw ye Général d'armée Asimi furancɛla fanga ɲɛmaa a ye nin fɔ a ka kuma la kunun ko ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasiw ka san 65 sɔrɔli ye baabu in daminɛ na bɛɛ lajɛlen ye jaa min ye Mali télévision soba la n'o ye Radio Mali ye nɛgɛ kanɲɛ 20 kunnafonidi waati Asimi taamana kan'i jɔ mikoro la tanu ani bonyamasegi k'o kɛ Baba Modibo Keyita n'a tɔw la olu minnu ye politiki fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa Mali ka wolomasiri tabaw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Asimi ko min ye fɛɛrɛ minnu dilanna sen kan ka Mali wolomasiri tabaw sigi a bɛ tali kɛ yɛrɛma hɔrɔnya la kabini a dayɔrɔ a daminɛ waati fo kana se nin waati ma Mali wolomasiri tabaw yɛrɛ sigili sen kan a yira ka wasa ko min ye san 1961 sanw a kɛra la ka kɛ n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ fana tali ye Faransikaw ka sɔrɔdasi minnu tun b'an fɛ yan olu ka taali Modibo Keyita ale min ye nin wulikajɔ ni nin baara in kɛ a n'a jɛɲɔgɔn tɔw maa minnu tun bɛ ISRDA bɛrɛbɛrɛlitɔn hukumu kɔnɔna na n'olu ye nin baara in kɛ politiki ko ta nasira fɛ taasibila kɛra olu ye Asimi ye taasibila fana kɛ ka ɲɛsin maaw ma bi maa minnu n'olu fatura wolomasiri tabaw ka gun kan maa minnu n'u y'u ni di yaasa jamana bɛ se ka kisi cogo min na maa minnu y'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen to yen k'u fasow to yen k'u basow to yen k'u musow to yen k'u denw to yen ka taa kɛlɛdagaw kɔnɔna na ko ka foli ni tanu kɛ u ye minnu joginnen don fana a ye dugawudon kɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min président ko bi kɛlɛ min bɛ yen o ye banbanci ni ɲugawale o kɛlɛ de bɛ sen na o wulikajɔ ni wulikajɔ tɔ si tɛ kelen ye o y'a to nin waati in na an ka wolomasiri tabaw y'u taabolo falen n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ waati jan wulikajɔ ni cɛsiriw tun bɛ sen na min ye wolomasiri tabaw ye k'olu ka kow bɛɛ lajɛlen ta k'a yɛlɛma san 2021 yɛlɛmaba minnu bɛ yaasa an bɛ se ka nin waleya in kunbɛn cogo min président a da donna o la o de la sa armée yɛrɛ bolofara minnu b'a kɔnɔ olu fana tila ka taa ci ka miirina kuraw ta hakilina kuraw ka ɲɛsin banbanciwale ni ɲugawale kɛlɛli ma Asimi ko bi kɛlɛdagaw kɔnɔna na bi jɛkulu misɛnninw caman sigilen don minnu bɛ se ka munumunu yɛlɛma ka se ka kɛ dugu olu lakana baaraw kɛlaw ye a ko kɛlɛ min kun b'an kan nin ye jugu dɔn tɛ a n'an bɛ ɲɔgɔn kan an bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ si ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ o la min ye sɔrɔdasiw ye f'olu ka hakili jagabaw kɛ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na kibaruya sanumanw olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min a ko ni Ala sɔnna a ma san 2026 in kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye u ka daga dɔ bɛna sigi Joyilakaw fɛ n'o ye kankura ye Nioro di Sahel o kan fana bɛna jɔ ka Kɔnɔbugu kan dɔ jɔ ye min ye sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasi cɛta bɛna kɛ fana Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ laramɛ bɛ se cogo min na k'a ka wulikajɔ kɛ a y'a yira sa k'a fɔ Falaye ko min ye sɔrɔdasiw ye an yɛrɛ ka maramafɛnw dilan an yɛrɛ ye yan
ka sogololi kɛ ka kisɛw bɔ ka sɔrɔsiw ka marifaw k'olu sɔnsɔnni baaraw kɛ ani ka blendew k'olu sigi sigi ɲɔgɔn kan k'an bɛna o daminɛ n'o ye industrie militaire ye président ko a ka kuma sen fɛ fana ko waliyabaw wulikajɔbaw fɛɛrɛbaw fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna sigi sen kan don nataw la yaasa armée a bɛ se ka yanga cogo min kɛnɛyako ta nasira fɛ banankɔrɔkaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso min bɛ ka dilan yen a ko n'o banna e ko an na taa ni maa ye kɔ ka tuguni ka t'o furakɛ wa k'o baaraw fana u bɛ ɲini ka na se u kuncɛyɔrɔ la sɔrɔdasiw ye baaraba minnu kɛ nin waati laban in na ka kɛ ni bamanancurannin jugawale kɛlɛli ye Asimi y'a da don o la koyi a ko jaabi minnu sɔrɔla a bɛ maa waso a bɛ maa kunna wolo o la sa bamanancurannin jugawale kɛbaw u kun dogolen no wo kɔnɔ u ka ɲɛmaabaw tun bɛ yɔrɔ minnu na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni filenkolon cira k'u dakolon ci se ani min ye armée ka wulikajɔ kɔnɔna na a y'a yira sa ko armée ka tagabolo min bɛ sen na n'o ye dugukoloko ye o y'a to bi armée yɛrɛ ka t'i coko yɔrɔ caman na n'a kun tɛ yɔrɔ minnu na sigidaw caman bɛ bi ka se ka olu minɛ k'o k'u ta ye wolomasiri tabaw ka ɲɛma ni o ye baro kɛlɛtigi n'a ka cɛdenw ye ka kɛ ni général corps d'armée Sajo Kamara ale ka wulikajɔ ni miirinaw ye Asimi yɛrɛ min ye sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaba ye k'o ka sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn baara minnu y'a kɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati laban in na a m'an ka dogo maa la fala ye min ye Asimi ye a ye ji da an ka tumututa sɛnɛ kan han a ko sɔrɔdasiw y'o lakana k'o ɲɛ ko min ye Misikara Jarati a ma maa sɔrɔ an taatɔ an natɔ u ma da u ma fala ye ka maaw doni ka taa n'u ye k'u doni ka segin sɔrɔdasiw y'u jɔniyɔrɔ fɛ o la sabula kɛmɛ sarada la 70 sɔrɔdasiw y'o baara kɛ o ko senfɛ o bɛɛ n'a ta u bɛ kɛlɛ la han u bɛ kɛlɛ la u bɛ wulikajɔ la nka o bɛɛ n'a ta min ye biennale maaw ye u sera k'olu fana ta ka taa n'o ye a ko min ye jamana in kɔnɔ yan fala ye lajɛ belebele fana kɛra maramafɛn suguba n'o ye Bamex ye ko min nana k'an fɛ yan nin ye ko b'a yira k'a fɔ ko diɲɛ mago b'an na an fana mago bɛ diɲɛ na bolo jaanen don Mali wolomasiri tabaw fɛ an ka kuntilenna n'an ka tabiyaw ye min ye ni min sɔnn'o ma i n'an bɛ jɛ ka baara kɛ Asimi ko bi danaya b'a ni jamana minnu cɛ o ye an yɛrɛ sigiɲɔgɔnw ye Niger ni Burkina an n'olu bɛ jɛkulu kelen na n'o ye AES ye bi na farafinna an fanfɛ bolo fɛ misali don wulikajɔ ni cɛsiri la su ni tile min ye o wolomasiri tabaw fana ye olu bɛ ka baara kɛ nka a bɛ min ɲini bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi kibaruya jatigintan kibaruya jugu waliya cɛjugu fɛn minnu bɛ yen bi n'o bɛ sɔrɔdasiw bɔ u dabolo la k'o galabu kari an k'olu to yen wulikajɔ ka kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa bamanancurannin jugawale kɛbaw ka se ka n'u kɔkɔrɔdonbaw k'olu kɔkari cogoya min an ka o sigi sen kan k'o fɛɛrɛw kɛ a ko o de kama sa kibaruya ko ta nasira fɛ min ye wolomasiri tabaw ye fala ye o tɔgɔla web tv bɛ yen de ahan n kɔni bɛ arajo kalama arajo ni tele bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen de président ka kuma la a ko k'o de bɛ k'a to bi u ni dugudenw ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ hakilina min b'u la fɛɛrɛ min b'u la kibaruya min bɛ di o kan k'o ye sanuman ye o la sa a ko sɔrɔdasiw fana fala ye k'u fana ka baara kɛcogo falenna koyi n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ k'o tun bɛ kɛ bolo ni bolo n'o ye ka kow ɲɛnabɔ ten bi ko sɔrɔdasiw ka yɔrɔ k'a digitaliselen no fala ye sɔrɔdasi cɛ kelen o kelen n'a bugunatigɛ sɛbɛn don a n'a ka kow ɲɛnabɔ cogo don k'o bɛɛ lajɛlen sigira sen kan k'o b'a to danaya tilennenya laadiriya ani sɔrɔdasiw hakɛ dɔɔni k'o bɛ se ka kɛ Asimi ko fana ko min ye Mali ye a jɔyɔrɔ AES kɔnɔna na Burkina ni Niger kɛrɛfɛ baara min bɛ ka kɛ bi k'a dogolen tɛ maa la sanfɛ ani duguma an ka cɛdenw u bɛ k'u jeniyɔrɔ fin a ko k'o ye bɛɛ lajɛlen ka wasoko ye sabula Mali furadama wolomasiri tabaw ka gun ka diɲɛ kɔnɔ an ma to kɔ farafinna ka kelenya farafinna n'an fanfɛ bolo ka kelenya ko olu bɛɛ lajɛlen sinsinna Asimi y'a yira k'a b'a fɔ bɛɛ ɲɛna fala ye maaw k'a bila u kunna k'a fɔ an ka jamana a tɛ tila a tɛ tɔnɔmada a tɛ bɔrɔtɔ wa n'Ala sɔnna a ma min ye Malikura ko ye a bɛna kɛ tiɲɛ ye wa wulikajɔ ni sew bɛna sigi sen kan yɛrɛma hɔrɔnya ani an ka sigidaw lakanaw an ka jamanadenw ka lakana ko wa k'a dalen don a la k'a fɔ k'an ka sɔrɔdasi cɛw olu de ye faso lakanabaw ye fala ye k'a ka bonya b'u ye a b'u fo k'u waleɲuman dɔn su ani tile baara min n'a kalifalen don la u k'u cɛsiri a la wa min ye jamana ye ale fana ka se ka se sɔrɔ kununko kuma min fɔra télévision soba la fala ye nin y'an na kumabaw ye sabula président ka discours an m'a sɔrɔ an bolo la han a ma sɔrɔ bolo la dɛ an yɛrɛ bɛn'o ɲini a ka kunnafonidilaw fɛ discours olu bɛ di kunnafonidilaw ma ka baara kɛ n'a ye de ja min bɛ bila ORTM la nin ye tan o ye ja de ye
n'an y'a papiyeman in sɔrɔ an bolo an b'o de kala bamanankan na nin ye anw ye min tɔmɔ a ɲɛfɛ ye bɛɛ lajɛlen n'i ka baara do fala ye ala ka hakili ɲuman d'an ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Fala ye Mali armée kunu a n'a bi sɔrɔdasiw bɔra yɔrɔ jan ka na dɛ. Fala ye armée coloniale n'o ye marabaw ka sɔrɔdasiw o de tun bɛ an fɛ yan. An ka sɔrɔdasi cɛkɔrɔba caman Pinana Darabo, kɛlɛtigi Darabo, Seku Tarawele, min ye général Abdoulaye Sumare, Yalan Sidibe, capitaine Mamadou Sidibe, olu n'u ɲɔgɔnnaw caman Fala ye fo 14 ɲɔgɔnna. Olu de kɛra an ka wolomasiri tabaw ka base ye n'o y'u ka jujɔn ye min ye Mali armée ye. Ale ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko janvier kalo tile 20 san 1961 o la sa o taara sabula nin don in de Modibo Keyita ye lasigiden minnu bɛ an fɛ yan k'u wele kuluba k'a ɲini Faransikaw k'u ka daga fɛn bɛ an fɛ yan k'u k'a bɛɛ lajɛlen bɔlɔ bɔ. O y'a sɔrɔ Faransi sigiyɔrɔ Fala ye an fɛ yan Bamako do, Segu do, min ye Kati do, Gao ani Tesaliti. Nin bɛɛ lajɛlen y'u ka minɛnw cɛ. Fala ye k'u t'a tɔ ko hali tabaliw m'a to yen han. U y'a bɛɛ lajɛlen waraka n'o tun ye Segu ye u bɛ so ninnu bɛɛ bin ka taa n'u yɛrɛ ye. Modibo Keyita kɛlen k'o fɔ lasigidenw ye o min kɛra janvier kalo tile 20 u y'a yira sɛbɛnw kɔnɔ na Fala ye ko yan'o cɛ octobre kalo tile fɔlɔ san 1960 k'o de ye armée sigili ye. Nka janvier kalo tile 20 san 1961 o kɔni kɛra sa don min Modibo ye lasigidenw wele a y'aw ka kasaw n'a ka kosow cɛ a ka taa aw ka so anw yɛrɛ ma aw ma Fala ye. Sɔrɔdasi cɛ min sɔrɔla o kun kɔnɔna sa n'olu bɔra Faransi sɔrɔdasiw ka nana i b'a dɔn ko dɔw taara u nɔfɛ o ti b'a ko la koyi dɔw n'u taara dɛ. O sɔrɔdasi cɛ minnu tora yan a daminɛ maa 500 a nana b'o la o nana kɛ maa 3,000 ye ka b'o la ka kɛ maa 1,000 ni kɔ ye ka taa so dɔ sa fo ka taa se san 1962 ma Fala ye o de la o kɛra maa 600 ye min ye Abdoulaye Sumare ye. Ale ni Modibo Keyita Mali ka bɔlen Senegalikaw fɛ yen ka na olu nana ɲɔgɔn fɛ ale ma sɔn ka to Senegal Fala ye sabula kɛlɛ in yɛrɛ kun fédération cili kun b'a ju dɔ dɛ. Général Sumare ka ko bɛ a la. Nin ye Dibi Silasi n'a tɔw ye Musa y'olu minɛ waati mun ka kiiri waati Fala ye cɛw tun bɛ sɔrɔdasiya la koyi. O la Modibo nalen yanni ko ka sigi sen kan min ye Seku Tarawele ale de kɔni kun bilara kow ɲɛma. Nka Abdoulaye Sumare bɔlen kaso la ka na ale de kɛra wolomasiri tabaw ka chef d'état-major fɔlɔ ye Fala ye. An ka dancɛw ka sigi ka sɔrɔdasi kow sigi sen kan kɛlɛdaga k'olu baaraw mɔnɔbɔ dɔɔni dɔɔni fo an yɛrɛ ka se k'a wuli k'an jɔ an kolo la. O la Modibo ka welemada min kɛra sa n'o ye k'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ maa maa tun bɛ yen n'i ye Maliden ye Faransi y'i bila ka taa diɲɛ fanw fɛ i ka segin ka na min ye Gawusu Darabo ninnu fa kɛlɛtigi Darabo a n'a balimakɛ Pinana Fala ye olu segicogo filɛ ka na u n'u ɲɔgɔnna caman sɔrɔdasi caman tun bɛ Mali bolo n'olu tun bɛ ka baara kɛ Faransi ka gun kan ani yɔrɔ wɛrɛw la u bɛɛ lajɛlen u ko an ka segin ka na an faso la président ye wele kɛ armée nana dilan dɔɔni dɔɔni kabi an ti se an nana wuli k'an jɔ. Nka Fala ye ko Mali armée a ju a yɔrɔ a n'a a nima yɔrɔ k'o ye donsoya ye han. K'an kana ɲinɛ o kɔ dɛ. Armée
a bɔra donsow de la fala ye donc bi ko maa si kana ɲinɛ o kɔ an ka cɛfarinw u bɛɛ lajɛlen taara ye de armée a ye baarabaw kɛ fala ye ka kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka wulikajɔbaw kɛ min ye sew k'olu sɔrɔ waati min na maa hakili tɛ kow la ni farafinna b'a fɛ ka ko boloda mali de bɛ wele mali sɔrɔdasiw ye kongo taw kɛ ka diɲɛfɛ taw kɛ ka sierra-leone taw kɛ ka centrafrique kɛ amadu tumani ture min ye menkɔrɔ kane ka taa se général min ye général tɔgɔ ye di min bɛ ale yɛrɛ est ce que a bɛ yan sa yɛrɛ menkɔrɔ kane a bɛ yan fala ye ninnu ani amadu tumani turew olu n'u ɲɔgɔnna camanw olu de ye mali tɔgɔ wuli diɲɛ fanw fɛ kɛlɛbolo la nations unies hukumu kɔnɔna na a kɔsannataw o ye asimi ninnu yɛrɛ ye sabula olu yɛrɛ ye sudan kɛ o la min ye mali ni burukina karilen ɲɔgɔnna fala ye u y'a fɔ min ma ko a tɔgɔ ye di noel kɛlɛ n'o kɛra san 1985 san k'o y'a to sa min ye mali yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ tun bɛ ka kɛ dugukolo fan min nɔfɛ a ko ka sigi sen kelen kan koyi kilomɛtiri 160 min ye o janya ka taa se kilomɛtiri 30 pɛnbɛrɛ ma k'o de kɔni waleya tun bɛ ka k'o nɔfɛ commandant Thomas Sankara ale yɛrɛ n'a ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min ye mali ye ale ye se sɔrɔ olu kan koyi burukina bilama fala ye ani mali ka di musa tarawele ale n'a ka cɛdenw ni cɛdumanba minnu fana tun b'o kɛlɛw kɛnɛ kan an bɛ se ka fayɛnɛma kɔnɔw fɔ min ye kafuguna kone ala ma hinɛ na fala ye olu ye tɔgɔ sɔrɔ o burukina kɛlɛ in de la o sɔrɔdasi ninnu dɛ olu de y'u sinsin ka wulikajɔ kɛ min ye bamancɔlen jugawale kɛlɛli k'o fana bolo da mali kɔnɔya fala ye sɔrɔdasi mana min ma terroriste kɛlɛ kɛ bamancɔlen jugawale kɛlɛ kɛ koyi bɛɛ lajɛlen y'i se k'a la k'i damayira kɛ nka waati min na a ko kɔni kun bɛna k'u fori moribo ale nana minɛ musa fana nana ta o da kelen na tuguni fo ka taa se ale fana minɛ waati ma wa halisa ko in a yɛlɛmana nin waati na ka kɛ bamancɔlen jugawale kabaw ye n'o tɛ a jujɔ o tun ye maa minnu murutilen don ko fo k'u ka faso d'u ma k'u n'an tɛ se ka sigi armée ye wulikajɔ minnu kɛ ani ka baaraba minnu kɛ o ye yɛlɛma caman don a kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ armée bɛɛ lajɛlen tun ye jɛkuluba kelen fala ye kɛlɛw ni ko kɛcogo y'a to an ye taabolo falen o la état-major général de l'armée o bɛ yen u b'a fɔ ma u yɛrɛ fɛ yen ko semga min ye état-major de l'armée de terre o bɛ yen o ye emati ye min ye état-major armée de l'air o ye ema ye min ye état-major garde nationale o ye GNM ye ka taa se direction générale de la gendarmerie ma min ye polisi ka taa se sapeur pompier ma fala ye douanelakaw eaux et forêts min ye gardien de prison fala ye nin bɛɛ lajɛlen mugutilaw don han capitaine Sunkalo Samasigi ko k'a ka livre kɔnɔ fala ye ko sɔrɔdasi kɛ k'a bɛ se faali de la dimɔgɔ fa tɛ soso fa tɛ lanpan fa tɛ sama fa tɛ maanifin faali ko sɔrɔdasi kɛ ka baara ye o de ye ko n'i y'a mɛn ko développement fala ye ko sɔrɔdasi ni développement ko b'a sɔrɔ a kɔni tɛ taa kɛlɛyɔrɔ la tuguni o la min ye sɔrɔdasidenw ye olu minnu fana bɛ golokasigi ka bi ko k'a f'u ye u bɛnbaw bɔra yɔrɔ jan u ye magɛn caman kɛ miirinaba minnu tun b'u la u y'olu minnu lakunu bi fala ye k'u k'u jija u ka s'a jɔnjɔn kɔrɔ moribo keyita miirina a ka fɛɛrɛw a ka wulikajɔw a n'a ka kuntilennaw caman bɛ ka lawaleya bi général Abdulaye Sumare ninnu u ye miiriya minnu fɛn minnu kɛ ani ka wulikajɔ minnu kɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛ ka tilen bi u k'u jija fala ye fɛn o fɛn n'o bɛ yen jamana bolo n'i bɛ waso n'o ye n'i bɛ ɲaga n'o ye n'i bɛ se k'i disi gosi n'o ye k'o y'i ka sɔrɔdasi ye jamana ye dugukolo maaninfinw ani folomasiri tabaw diɲɛ kɔnɔ fala ye jamana dɔ tɔgɔ fɔ yen na k'a bɛ bonya ni sɔrɔdasi ɲɛnama t'a bolo o tɛ yen donc armée a ye baaraba minnu kɛ o ye nin ye fala ye maaninfin o maaninfin don dɔw ka di la don dɔw man di la waati dumanw mana kɛ cogo o cogo gɛlɛya waatiw fana nana se an ka armée k'a daminɛ san 2010 na fala ye ka na se min ye san 2012 ma an ye dingɛ kɔnɔ jigin kɛ koyi bamancɔlen jugawale kun y'an ka dugu 3 minɛ k'an ka marabolo caman minɛ nka nin kɔsa in na wulikajɔ nana kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi min bɛ kɛnɛ kan k'a daminɛ san 2020 na ka na se nin waati ma yɛlɛmaw kɛra pankuruw ɲinina maramafɛnw ɲinina sɔrɔdasicɛw bɛ taa su ani tile baara taabolo falenna ninkura fiyɛra sɔrɔdasiw la a tun bɛ fɔ minnu ma k'u tɛ jɔ kɛnɛ kan bi fala ye olu de jɔlen don kelew
ka sila ka baara kuraw boloda ka se ka kuntilennaw kɛ min ye wolomasiri tabaw ye ɲinan san kɔnɔna na n'o ye san 65 san ye foli ni tanuni ni bolimasegi bɛ ka k'u fɛ yɔrɔ caman na maaw y'a dɔn k'a fɔ ko in a bɛ ko fala ye ni dibisogo ni ye n'i y'ale dalen i b'a fɔ k'a ko ka nɔ e k'a wuli k'i dabani i b'a dɔn ko dibisogo ye cɛ ye o yɔrɔ de la n'i ye yiri maani bila fala ye k'a ka taa lɔgɔ ɲini n'a k'a ma lɔgɔ sɔrɔ ale yɛrɛ ye min ye a n'o f'i ye sɔrɔdasiw y'u ta kɛ o de ye nin waati in na basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min tiɲɛ don bi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɛ an sago ye nka baara min bɛ sen na yɛlɛma minnu bɛna kɛ don nataw la olu jaabi ka na ni hɛrɛ ni baden an ka jamana kɔnɔ basigi ani lafiya yaasa an ka jamanadenw bɛ min ɲini o bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na ka kɛ ni ɲinansan ye nin ye welewelemadaw ye nin ye nisɔndiyakanw ye nin ye bonyamasegkanw ye ka bɔ jamanadenw yɔrɔ ka ɲɛsin u ka wolomasiri tabaw ma fala ye Asimi ka ligne ye joli ye saba tɛ anw da ye kelen armée ala ka sababu ɲuman k'an ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la sɔrɔdasiw ka 20 janvier hukumu kɔnɔna na fala ye u ka bolofara min bɛ yen n'o ye jeni ye n'olu bɛ so jɔ u bɛ siraw dilan u bɛ baarabaw kɛ président kunungo Katikaw fɛ yen a ye minɛn belebelew ta ka di olu ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na waleya in a kɛra Kati kan kɔnɔ baro kɛlɛtigi ani an ka sɔrɔdasi ɲɛmaw minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna n'o ye général de corps d'armée Sajo Kamara ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan baara in sa ale bɛ tali kɛ armée bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la jeni ale min y'u ka baarakɛ minɛn fɔlɔ ye sabula maa o maa n'i kan ka sojɔ kɛ i kan ka biriki sigi kɛ i kan ka sirabada kɛ fala ye ni o bɛ kɛ armée tɔgɔ la i bɛ tɛmɛ jeni de fɛ jeni maaw u yɛrɛ filɛ ka minɛn minnu sɔrɔ nin ye fala ye yiriwali baaraw a bɛna dɔ fara o kan min ye dugujukɔrɔmuguw k'olu bɔ mugu siganamaw k'olu bɔ maaw bɛ baara la yɔrɔ min na ni fɛn karabalen bɛ yen ka se ka olu ye joona baara in ye tali kɛ o la général d'armée Asimi ale nalen a y'a yira sa k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ye baara belebeleba minnu b'u bolo n'o ye sojɔw ni baaraw ye fo minɛn ɲɛnamaw kan ka ɲini ka d'u ma minɛn kolo giriw mun bɛ se k'a to bi sirabaw bɛ se ka olu jɔ u bɛ se ka sow jɔ u bɛ se ka yɔrɔw ladilan ka ɲɛ wulikajɔ bɛ se ka kɛ fana min ye maaw ye k'olu kisi donibaw tali k'u sɛnsɛn ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ minɛn misɛnw k'olu mɔmɔ ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na min ye taji nacogo ye k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan o la sa kunungo baara in kɛnɛ kan wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye général de corps d'armée Sajo Kamara ye a ye tanu ni bonyamasegi kɛ armée cɛdenw ye minnu binna minnu joginna ani minnu bɛ bi n'olu minɛnen don n'u bɛ bolola Bamajɔlen ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Sajo ka kuma na a ko sa ko min ye bingali ni Bamaci wale ni Ninjuga wale bɛ ka baara min kɛ ko sɔɔni ko se ko a bɛna sɔrɔ ko a dalen don a la sabula an ka jamanadenw yɛrɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko armée ye yɛlɛmali kɛ o la sa ko ka Asimi fo miirina ni kuntilenna ɲuman na ni minɛn mun dilen filɛ jeni ma nin ye ko jeni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu ka wolomasiri tabaw ka baaraw la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sobajɔ tɛ sobajɔ ye gidɔrɔnda tɛ gidɔrɔnda ye baaraba tɛ baaraba ye min ye ka maaw sɛnsɛn ka bɔ yɔrɔjanw na yɔrɔ degunnenw na u bɛ na olu ka sojɔlaw u ka baarajɔlaw u ka yɔrɔw lakanabaw n'u ka yɔrɔw lakɔlɔsibaw k'o ye jeni maaw ye minɛn min dilen filɛ u ma nin ye fala ye ko n'ala farala an kan u yɛrɛ na se ka baarabaw boloda koyi u tɛ taa Kayi sira in kama e ni ne bɔra yɔrɔ min na 2023 tɛ an kun bɛ ɲini ka na si sira in kan ye a bilama bɛ sɔn ka juguya dɛ jeni u tɛ o marché di jeni ma ale ka t'o baara kɛ komi olu bɛ se mugu ci la u bɛ se lakɔlɔsili la minɛn girimanw fana b'u bolo lala n'a dir'olu ma sira in na ban ten nka an t'a dɔn marché bɛ maa min fana bolo dɛ parce que u ka kuma na ko ni jeni ni
ni armée ka marché dirima fala jeune ne bi i kokoroma do k'i jateminɛ i ka se k'i ka baara kɛ ni mina mun dilen filɛ an ka dugawu kɛ yaasa ka se ka kɛ k'u nafa Asimi ale ma kuma kɛnɛ in kan fala ye kumatigi bɛɛ tun bɛ Sadio bolo a ko baara minnu bɛ ka kɛ bi dɛmɛni sira kɔni fɛ u bɛ ɲɛmaw fo jamanadenw fana ka fo ka muɲu n'u ka sabali la nin waati in na wa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛn kelen pe olu ka wulikajɔ kɛ kun ye o de ye jamanaden bɛ se ka u kunna kɔrɔta cogo min na ka kuma fan bɛɛ lajɛlen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin ko ninnu ye u nana fara ko wɛrɛw kan n'o ye minɛn wɛrɛw ye minnu dira armée ma kabini san daminɛ fo ka na se kunungo ma fala ye ko b'a to sa armée yɛrɛ bi na a tɔ tora baara ye ani wulikajɔ ni cɛsiri jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min minɛn minnu dilen filɛ nin fala ye ko yanni olu fana cɛ ko minɛn wɛrɛw fana kun dira mun bɛna to u bɛ sinsin ka se ka baara kɛ ka ɲɛ o la sa min ye Sadio Kamara ye ale ni Asimi u ye clés ta k'olu di baro kɛlɛtigi ma ale k'a di jeune directeur ma yaasa baaraba minnu bɛna na kɛ u bolo don nataw la k'o kɛ sabula bi jeune fala sira caman dilan jamana in kɔnɔ dɛ awɔ jeune militaire a ye baara caman kɛ an t'a lajɛ n'an bɛ se ka Nfamara sɔrɔ jeune kɔnɔna na ye o ye sɔrɔdasiw ka bolofara 34 min filɛ nin base la défilé bɛ ka kɛ an k'a lajɛ kɛnɛ bɛ cogo min yanni k'o daminɛli cɛ. Janvier kalo tile 20 san 1961 janvier kalo tile 20 san 2026 ɲina ye a san 65 ye an ka cɛfini tabaw olu ka bilala sen kan olumasiri tabaw ka san 65 2026 kɔnɔna la o fɛti an filɛ o de kɛnɛ kan bi jeune militaire kan kɔnɔna la 34e régiment ɲina san ta fintilakaw ka fɛti a bɛ ka kɛ waati la waati mu ni waati ba don an ka jamana kɔnɔ ni tubabu b'a fɔ ma ko c'est décisif bawo ni waati n'an ka cɛfini tabaw u bɛ ka baara mun kɛ ni u bɛ ka monter en puissance mun kɛ ka sebaya mun sɔrɔ jugu kan u ma dogo maa si la ka sanga ni an bɛ diɲɛ lahala min na bi fɛnɛ ni gɛrɛntɛw walima juguyaw walima jamana dɔw bɛ ka u ɲɛsin anw ma k'a fɔ ko anw bɛ baara mun na ka se k'an ka baara lanɔgɔ ani an ka cɛbaw bɛ baara la ka se ka malidenw ni bololafɛnw lakana ka mali sɔrɔsɔrɔw lakana mali marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen malidenw ka se ka munumunu salo kɛ ka sɔrɔ u ma siran u ma yɛrɛyɛrɛ cɛfini tabaw bɛ o baara mun na ɲinata in a bɛ ka sigi o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔna la ni o ye 20 janvier a ɲɛnamali ye jeune militaire o cours kɔnɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don donc an ye k'a fɔ invité caman olu bɛ yan nɔ olu bɛna défilé kɛ jamanakuntigi ale ma se kɛnɛ kan fɔlɔ nka ale bɛna don ni o ye général d'armée Assimi Goïta ka fara finitigilakaw olu ka ministre général corps d'armée Sadio Kamara ani fo ka taa se cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba général division Umar Jara ka fara ɲɛmaabaw caman caman kan ani maa welelen caman minnu bɛna ni kɛnɛ belebeleba in ka na a laɲɛnɛmaya défiléw bɛɛ lajɛlen don k'a fɔ an ka cɛfini tabaw fɛn fɛn b'a kɔnɔ ni o ye cɛfini taba minnu bɛ duguma sira fɛ ni o ye armée de terre ye cɛfini taba minnu sanfɛ sira fɛ cɛfini tabaw ka bolofara minnu bɛ yen gendarmerie ani fo ka taa se garde nationale polisilakaw sapeur pompier armée kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fanfare fɔ ni o ye armée ka fɔlikanw ye ani fo ka taa se armée kɔnɔ minnu bɛ u ka sportw n'u b'u wele ko régiment sport de l'armée ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛnw sabati donc an ɲɛ b'a la cogo min na labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati la tout le décor est planté yaasa défilé ka se ka daminɛ an bɛ kɛnɛ mun kan bi ni o de bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaw olu ka fɛti la olu ka ɲɛnajɛ la u ka san 65 sigili la an bɛ nin baaraba mun kɛnɛ kan bi malidenw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don bawo nin ye kɛnɛba ye nin b'a yɛrɛ diɲɛ na k'a fɔ an ka cɛbaw u bɛ baara la su ni tile ka se ka malidenw n'u bololafɛnw lakana wa labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra yanni bi don yɛrɛ cɛ sibiri don an ka cɛfini tabaw olu ye baara dɔw kɛ ni ka défilé ka a labɛnw bɛɛ kɛ maa minnu kan ka défilé taama kan ka kɛ cogo min na bolow kan ka fili cogo min na a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra kabi sibiri don ni o ɲɛmaya tun bɛ an ka duguba kɔnɔna lakana ko ministre bolo général Daoud Ali Mohamedine ka fara général de division Umar Jara ani cɛfini tabaw ka ɲɛma caman labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira donc an y'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ jeune militaire o kan kɔnɔna la
yasa ka se ka na ni ɲɛnajɛ belebeleba in ka a kɛ ni fɛti de ye baw cɛfiri ta baw an y'an jɔ an kolo la ka kɛ an yɛrɛ ta ye n'a bɛ fɔ a ma ko souveraineté retrouvée ani an yɛrɛ diɲɛma la k'a fɔ foyi tɛ diyagoya anw da la anw ka kow bɛɛ lajɛlen n'an ma ɲɛ k'an bɛ jɛɲɔgɔn kɛ a ka kɛ jɛɲɔgɔn sabatilen kɔnɔna la a ka kɛ jɛɲɔgɔn kɔnɔ jɛɲɔgɔn min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye siginkan saba fɔ cogo min na ko les trois principes ko o baaraw ani ka yira diɲɛma la k'a fɔ anw ka to an ka baara kɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye ni jamana kɔnɔdenw ka hakɛ ye ni jamana kɔnɔdenw ka lafiya ye bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ o kɔnɔ donc o hakilina mun ni jamana ɲɛmaaw y'a ta ni baara bɛ ka k'o kɔnɔ ni kɛnɛ in a bɛ ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen la ka sanga ni o de ye donc an ɲɛ b'a la cogo min na ɲinan 22 septembre a kɛnɛ an bɛ se k'a fɔ a kɛra kɛnɛ wasalen yɛrɛ ye ka ban bawo labɛn minnu sabatila wulikajɔ minnu kɛra fɛn minnu bɛna bɔ ka yɛrɛ maaw la a bɛna kɛ wasa ye sɔɔni an bɛna a kungo ni a ɲɛɲɛ tɔ bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn mana sɔrɔ a kɔnɔ tile tɔ kɔnɔ ka a bɛɛ lajɛlen lase aw ma Vamara Berté ne bɛ kɛnɛ kɛ yan nɔ ka fara Keba Jalo kan ka se ka jaw ani baara minnu bɛ kɛ ka a ɲɛfɔ aw ye. Fala ye Vamara ni Keba olu bɛ kɛnɛ kan e ni ne anw bi yan armée kunu wulikajɔ dɔw a y'olu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya keleya semanakaw fɛ fala ye pankuru ale ye lamaga kɛ kosɛbɛ bamancuwalen ka wale kabaw dogolon kɔnɔ wo kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci k'a da kolon ci ni elikow ye waati min na dugudenw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko in ye sɛbɛ ye olu ye a ye k'a fɔ k'u bɛ fiɲɛ fatafa la dugumamaw n'o ye sɔrɔdasi caman bɛ duguma olu y'u jɔyɔrɔ f'olu ɲɛna sabula nin ko in fala a ma nɔgɔ i yɛrɛ ɲinitɔ i bɛ sɔn ka t'i yɛrɛ di gosili ma bikokaw fɛ yen a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na sa pankuru kɔni saba olu ye yɔrɔ saba gosira olu kɔnɔna na min ye lamaga fana kɛra dugumana na keleya ni samiyɛna kɔnɔna na sabula maa ninnu ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ye min ye ka se ka maaw bali jagaw ka to olu minɛ jagoyanifin na maaninfinw na dugudenw caman y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ na olu kun kamana gannen don u kun sɔrɔlen don kosɛbɛ nka armée a filɛ ka wulikajɔ min kɛ nin biko n'a lamini na o b'olu wasa kosɛbɛ ka se ka olu kɔni bila kɛnɛw kan kɛnɛw mina na to u bɛ se k'u ka baara kɛ wa min ye armée ye u ye foni ta n'u ta ka ɲɛsin u ma u mɛnna u mana fala ye ko nka k'u nali k'a fisayara tajiko ta fanfɛla la kununko tuguni DGCC ani douane maaw y'a yira ko citerne kuraw ko olu donna Bamakɔ kɔnɔna na fala ye citerne minnu donna u kunna yɔrɔ min kan tuguni o ye douane ale parking kɔnɔna ye sabula ni papier n'u nana papier bɛ taa lajɛ yen de ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la DGCC maaw olu bɛ sɔrɔ sa k'u dɛndɛn ka taa n'u ye station kɔnɔnaw la fala ye taji ka se ka taa dilan kununko n'o tun ye janvier kalo tile 19 ye ko taji mun donna a bɛ se ka labɔli kɛ baara mun bɛ sen na n'o o ye nin waati laban in ye taji donta n'i y'o jateminɛ ani baara min bɛ ka kɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane yɛrɛ kuru kɔnɔna na bi k'o b'a to baara bɛ se ka sigi sen kan DGCC directeur ko bi ko taji hakɛ min donnen don fala ye ani sɛ misali ɲuman ye k'a yira k'a fɔ ko taji min b'an bolo nin waati ninnu na k'a bɛna na mɛn a bɛ se ka waati kuntala jan kɛ k'a sɔrɔ a ma ban o la sa k'olu bɛ min kɔni fɔ dugudenw ye an k'an cɛsiri an k'an jija taji an ka taa ta an b'a ta yɔrɔ kɔrɔ minnu na sɔngɔ foyi ma fara a kan wa min ye maaninfinw ye maaw kana san ta mara ye fala ye ko sanga mara kɔlɔlɔ caman de bɛ ale la sabula n'a ka ca a bɛ sɔrɔ a ma se k'i yɛrɛ bila sanga mara la DGCC directeur n'o ye Gédéon Danbele ye ale ka foli y'o nin ye wa min ye fala ye nin convoi in natɔ dɛ Bamanjɔlen ni Wawale tun bɛ fɛ ka ngaran da u ɲɛ nka armée ye wulikajɔ kɛ a nɔgɔnni fɛ joona ka kɔn yanni citerne ka se u ma k'olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu yaasa sɔrɔdasiw citerne ninnu u bɛ se ka don ka ɲɛ cogo min na jamana ale kɔnɔna na ka se ka na maaw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ a ko la cogo min sɔrɔdasiw ni chauffeurs min ye douanelakaw ye ka taa fara DGCC maaw kan k'u ka foni waati in na baara kɛcogo ɲuman na jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na hakilisigi ale ni basigi ale kɔnɔna na an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔnɔna kibaruya tɔw la. Maɲinankaw fɛ yen donbolo kɛra olu ka dɔgɔtɔrɔso maaw ye n'o ye SESCOM ye ani muso minnu bɛ yen moto pompe dir'olu ma ani panneau solaire
batterie lithium ale ni bolola minɛnw caman o tara ka d'olu ma nin kalo in tile 17 baara in kɛ kun ye sa ka ekɔlidenw ka se ka olu dɛmɛ min ye Mayina komini ale kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔso fana ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min ani muso jɛkulu ka tɔn minnu bɛ yen baara bɛɛ lajɛlen kɛra dugu ale ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna min ye jamana ka lasigiden minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan dugutigiw wɛrɛ tun bɛ yen Mayinakaw olu ye dɔ sɔrɔ Jalola ye dɔ sɔrɔ Madinandi o fana ye dɔ sɔrɔ min ye médecin chef ye sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna n'a to olu ka dɔgɔtɔrɔso n'o ye SESCOM kɔnɔna a furakɛli ka ɲɛ waleya in a bɔra maaw yɔrɔ jɛkulu min bɛ yen n'o ye denmisɛnnin minnu ye Mayinakaw ye n'a bɛ f'o ma ko association internationale des enfants de Mayina olu de ye nin baara in kɛ u ni nɛgɛjurusi sira dɔ u y'u bolo di o ma Ɲarbugu Falaye Ɲargabugu ale kɛra dugu 374 n'a ye Kita région kɔnɔna na min ye Ɲargabugu in ye ale sigira maa min fɛ sa o ye Ɲarga Danbele ye min ye Ɲargabugu Falaye buguda de tun don Sɛnɛkɛ buguda de kun don a bɛ komini min kɔnɔna na sa o ye kɔfɛba ye o la sa kunungo kunasiniko n'o o ye kari ye nin kalo in tile 18 a yirala sa k'a fɔ ko min ye Ɲargabugu ye ale fana farala Kita dugu kan min ye Gwa 200 o de b'a kɔnɔ maa 2000 o ɲɔgɔnna bɛ balo a dugu kɔnɔna na min ye préfet sous-préfet olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ani marabolo ɲɛmaaw k'a yira sa k'a fɔ u ka laadatigiw bɛɛ lajɛlen na ko bita kɔ bita ɲɛ Falaye ko buguda tɛ tuguni han a kɛra dugu yɛrɛ kuturu ye siɲɛ kelen ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye wa min ye Kita mara yɛrɛ kɔnɔna na dugu minnu bɛ jate Kita ale région fɛ o bɛna na ko o 374 na o de ye Kulukorokaw fɛ nin waati na ko charbon sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ charbon ni an b'o ta k'o kɛ ka baara kɛ ka tobili kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Fala 900 na ka taa sɔrɔ 1,200 ko a bɔrɔ ye o de ye min ye dɔgɔ fana ye o min tun bɛ 400 na 800 na o bɔr'o la ka kɛ 900 ye yɔrɔ dɔ la dɔw ta ye 1000 ye nin yɛlɛma ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko ye Falaye transporteur ko sakulu kɔni dɔgɔkun laban in na tajiko gɛlɛya tun bɛ yen min ye nin waleya in kɔni ye Gwadomusow kɔni y'a yira k'a ma bɛn olu ma bi a ma bɛn o ma sini sunkalo kɛlen don k'i kunbɔ olu ka jɔrɔ n'a ye o ye n'an bɔra yen an bɛ taa Kucalakaw fɛ yen Kucala polisiw ka ɲɛmaa n'o y'u ka commissaire de police ye ale tɔgɔ de ye Mohamed Ater Ag Amidi nin kalo in tile 15 siganama 1 ale minɛna Falaye dɔrɔgu bɔrɔ 120 de tun bɛ a bolo ko a bɛɛ lajɛlen ye chambre indien ye maa kofɔlen sa kibaruya jɔnjɔnw o de sɔrɔla polisilakaw fɛ n'o o ye Kucala polisiso ye Agmedi n'a ka maaw u ye wulikajɔ kɛ sa ka taa kin kɔnɔna na siganama in tun bɛ kin min kɔnɔ n'o ye Lafiyalakaw fɛ ye nin dɔrɔgu pipɔgɔden a taara sɔrɔ a bolo bɔrɔ belebeleba 4 o falen no a la a kɛlen no k'a ɲami wosow olu camancɛla ye min ye dadumuni sa a bila a bɛna na Bamakɔ yan sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa maa kofɔlen tɛgɛ taalen d'a kan min ye a yɛrɛ bugunatigɛ tɔgɔ ye AD ye san 38 a b'o la bi nin waati in na kalamaw u y'a don olu ma a ka taa i yɛrɛ ɲɛfɔ ye ka se ka ko bɛɛ lajɛlen saniya min ye polisi directeur ba sa n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone ko ka foli ta ka ɲɛsin Agmedi n'a ka maaw ma sabula Dawudu ale laɲini min k'u fɛ n'o ye ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ dugudenw bɛ se ka lakana cogo min bingalikɛlaw la ale ni kalabanciw ni namarakɛlaw la ko a bɛ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na polisi yɛrɛ maaw fana ko sa k'u b'u ka cɛdenw fo n'o y'u ka brigade maaw ye k'a yira sa ko wulikajɔ ni cɛsiri bɛ to sen na dugudenw o dugudenw n'i ye kunnafoni sɔrɔ i k'a fɔ polisilakaw yi ka n'i yɛrɛ ka kiiri tigɛ i ka n'i yɛrɛ bila fɛn fosi la a ko ɲɛdɔnba o ye olu ye min ye comme Paul Berthe ye polisi direction kɔnɔna na sɛbɛn fasiriba ye ale ye k'a fana fo k'a waleɲuman baara kɛcogo ɲuman na Falaye kunungo tuuru tun bɛ anw na présentation de vœux n'o ye saamɛ fɔli ye jamanakuntigi ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka ye sa an ka kunnafonidiso ɲɛmaaba minnu bɛ yen n'o ye autorité de la communication n'an b'a fɔ ma ko AC ba Gawusu Kulubali ka yɔrɔlamaw Falaye comité national de l'accès aux médias d'état mun ɲɛsinnen don faso yɛrɛ ka kunnafonidikɛlaw ɲɛnawali ma maison de la presse Banjugu Dantɛ n'a ka maaw ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ye kunnafonidi minisiriso yɛrɛ n'o ye Alhamdu Ag Iliyani ye ka fara premier ministre olu bɛɛ lajɛlen nana sa ani ministre tɔw ka na sun ye kunnafonidilaw ka saamɛ kɛnɛ kan kuma datigɛli la Asimi ye foli ni tanuni kɛ ka bonyamasegi kɛ ka Jabaru Masa fo min ye nin don in yira an na a ko san min tɛmɛnen filɛ nin ye
an bɛ dugawu kɛ sa ala ka san wɛrɛ fana hɛrɛ cɛ sa ni ɲinan sa hɛrɛ caya fala ye a ko sa ko a bɛ samɛ foli ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma ani fasoden bɛɛ lajɛlen waati in na bi bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri kunnafoni sanuman bɛ se ka di cogo min kuma tɛ diɲɛ maa kɛlen don ka kajibi n'an nkalon min ta ka d'an na jamanakuntigi ko sa ko min ye kunnafonidilaw ye an k'an jija an ka ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na minɛn minnu b'an bolo baarakɛlaw don a bɛ se ka dafirili fana kɛ min ye kow ye olu bɛ dɔ bolo bɛna bi kunnafoni jugu kibaruya jatigindaw olu de cayalen don bɔlɔlɔ siraw ni sira caman ka fala ye k'o la sa ko kunnafonidilaw ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn kunnafonidilaw ka soba tɔgɔ la n'o ye Banjugu Dante n'ale y'o ɲɛmaa ye a ye jamanakuntigi fo koyi a ko nin waati in na min ye Mali kunnafonidilaw ye waati gɛlɛya ni kibaruya jugu n'a ta bɛɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na min ye an ka kunnafonidi minisiri ye k'o ye foli ta ka ɲɛsin kunnafoni Banjugu ko ale kɔni sɔnna bataki ma koyi ko nka ko nin y'a san 5 ye wari min bɛ yen n'o kan ka di maison de la presse ma n'o ye kunnafonidilaw ka wari ye n'a bɛ fɔ o ma ko aide à la presse fala ye san 5 k'o ma sɔrɔ ko n'o kun sera ka sɔrɔ ko baara tun bɛ kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ foli kɛra min na kan Banjugu y'a jira fana k'a fɔ ko degun caman bɛ yen sariyaw caman bɛ yen bi olu kan ka falen a ye taasi bila kɛ ka ɲɛsin journaliste bantaw ma min ye minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na ka taasi bila ka kɛ olu ma o kɔfɛ sa président ale ye kuma ta fala ye a ko sa ko a kɔni b'a dɔn bi k'a fɔ ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon min ye baara min bɛ sen na kunnafonidilaw bɛ k'u jeniyɔrɔ fiyɛ a ko la kosɛbɛ o la ale tɛ se ka ɲinɛ o kɔ fasoden ɲuman ye fasoden kunnafoninen ye min kunna sirilen tɛ ni kibaruya ɲuman bɛ se ka di a ma a jɔyɔrɔ bɛ bonya jamana kɔnɔna na a ko yɛlɛma caman bɛ ka kɛ cybercriminalité o ye o baara ye sariyakisɛ min sigilen don code pénal kunna k'o fana baaraw bɛ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka bɛn ni kunnafonidilaw yɛrɛ ka hakɛw fana latɔbɔtɔli ye fala ye président ko sa ko a b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kɔfɛ sa comité national de légal accès aux médias d'état n'o ye kɔrɔ bulo ye ni o ye Ablaye Sidibe fala ye ale ko sa ko nin waati in kɔni na ko fo Radio Mali de ka dɛmɛ koyi k'an ɲɛ bɛ Radio Mali la tan k'a bɛ degunba de kɔnɔna na musaka ko dɛsɛya b'a la a tɛ se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye kɔrɔ Jules ye a ye foli ta ni kɛ ka ɲɛsin AIS sigili ma o yɛrɛ sera ka télévision ni radio ale ni kalimukala sigi cogo min ka télévision kalifa min don Mali la nin ye k'o ye miirinaba ye ko an ka faso bɛ se o baara kɔrɔ bi a bɛ k'o kɔrɔ sini fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni nin kuma tɔ ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan. Maison de la presse président tilale ale ni min ye conseil comité de légal accès aux médias d'état n'o ye Ablaye Sidibe ye min ye Gawusu Kulubali aki ale kuma ta a ko ko yɛlɛma 7 bɛ bi fala ye sariyakisɛw la sa minnu bɛna sigi sen kan maa maa bɛ yen ne kɔni ye maa 15 sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'i na jate kunnafonidilaw i bɛ bila kunnafonidilaw ka hakɛ kɔnɔna na han ko sɛbɛnw b'u bolo sɛbɛn minnu bɛ yen n'u y'o baara kɛ aki ko bɛɛ lajɛlen sɔnna sɛbɛn minnu ma sɛbɛn 7 don o sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen damakɛɲɛnen don bi ka dilan ka ɲɛ conseil des ministres ye a tɔ tora u ka yamaruya di a ka se ka don ba la min ye a ka t'i yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔna na olu ka sɔrɔ ka jɛnɛ a ka kɛ sariya sɛbɛnw ye min ye aki ɲɛmaa ye a ye yɛlɛmaliw fana fɔ a ko min ye kunnafonidilaw ye bi laɲini kɛlen don sa carte de presse o ko n'o tacogo n'o bilacogo bɛɛ lajɛlen ka di aki ma aki ka se ka o baaraw kɛ ko n'o kɛra kunnafonidila ni e ye ko kɛ ko min tɛ bɛn yanni ka kunnafonidiso ka ɲangi e kunnafonidila bɛ ta caw ɲangini min kan ka da i kan aki b'o o da i kan a bɛ se ka kɛ i ka carte de presse bɛ minɛ i bɛ se ka bɔ kunnafonidila yɛrɛ ka gun kan aki ko yɛlɛmaw caman bɛ sɛbɛnw kɔnɔna na a ka da ale ye bi o sɛbɛn 7 minnu filɛ nin ye ni ministres ka nagakɔrɔmaw ye baara kɛ o la ka ban o kana conseil des ministres la a ka se ka taa CNT la président ko sa ko kunnafonijugu kɛlɛli a bɛ bɛɛ lajɛlen fo la miirinaba min bɛ jamanadenw na bi yɛlɛma hɔrɔnya ko ta nasira fɛ ko o baaraw kɛcogo ka ɲi a b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u sinsin min kan
o ye bɛn ni kɛnɛya cɛfɔ ni kanbɛn Mali kɔnɔna na u k'u sinsin Mali kura tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni journaliste ma kɛ maaw ye maa minnu b'u jeniyɔrɔ fin a ko bɔlɔlɔ sira fɛ fana min ye kibaruya minnu bɛ di maaw k'u hakili t'u ka fɔtaw n'u ka kɛtaw la sabula nin waati in na kibaruya caman bɛ yen a sɛgɛsɛgɛbali a bɛ na ni gɛlɛya ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛ na ni gɛlɛya ye ko don o don kunnafoni minnu bɛ di ani baara minnu bɛ kɛ ko foli ni tanu kan ka ɲɛsin olu baarakɛlaw ma k'u bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka timinanja n'u ka cɛsiri la jamanadenw bɛ se ka kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔ cogo min perezan ko fana ko min ye sariya kɔni ye ka sariya tigɛ tilennenya ni laadiya la k'o baaraw bɛna kɛ min ye kunnafonidilaw ye olu ka gafew n'u ka baarakɛminɛnw olu bɛ bɛna sinsin yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya o sɔrɔ cogo min na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa ɲininikɛlaw sɛgɛsɛgɛlikɛlaw minnu bɛ yen n'olu bɛ sanayɛlɛ kalansow la olu ka lajɛ jɛkulu belebeleba min bɛ n'a fɔ ma ko kamɛsi n'o ye farafinna anw fanfɛ bolo ani Madagascar ye ɲininikɛlaw ye olu bɛ ɲɔgɔn ye belebele la Bamakɔ kɔnɔna na yan ɲɔgɔn ye ɲɛmaaya talen don ka di premier ministre ma n'o ye général d'armée général de division Abdoulaye Mayiga ye ale yɛrɛ ko sa ko ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kalan ka dɔ fara kundamaw kan k'o ye diyagoya ye baara in kɛnɛ ka ye sa u ka kan ka tile damadɔ dɔgɔkun kelen baara min kɛ a ko k'a kan ka kɛ fɛɛrɛ ɲɛnama ye sabula Mali yɛrɛ mago bɛ maa mafalenbaw la taabolo caman fɛ siniɲɛsigi denmisɛnw bɛ se ka kɛ maa mafalenw ye cogo min na ko Mali mago b'o olu la maanifin ale de kɔni ka ɲi ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka maa ɲuman dilan ka se k'o kɛ faso ka siniɲɛsigi ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min maa laminɛnw ko olu ta y'o ye min ye premier ministre ye a k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa o mɔgɔw dilannanw minnu bɛ se k'o kɛ u ka sigi sen kelen kan a y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na bi Mali yɛrɛ kɛlen ka taa sira min ta o taa sira ni kamɛsi ta bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula n'i ma kalan a ka gɛlɛn ka se ka i yɛrɛ munafan ka se ka taa ɲɛ fala ye kɛnɛ in kan ye u ye jɔnjɔn n'o ye kamɛsi ka bonyamasegi jɔnjɔn ye n'o ye docteur honoris causa kamɛsi ye u y'o di Ablaye ma koyi bonya don k'a d'a ma sabula k'a jɔyɔrɔ a n'a bɛ baara minnu kɛ bi na ko olu taacogo bɛɛ lajɛlen ka ɲi yaasa a fana k'i cɛsiri k'i jija a ka kɛ da ɲuman ye jamana ɲɛmaaw kɔrɔ kuma tɛ AES o baara minnu bɛ sen na ka se ka olu sinsin kamɛsi ale tɔgɔ la k'u ye sɛbɛn in ta k'a di a ma a ko k'a ka fara a ka jɔnjɔnw olu kan n'an bɔra an bɛ taa Gawo sira la fala ye Gawo dugu kɔnɔna na dugutaa mɔbili dɔ min bɔra Gawo k'i kunda Banankukaw ka yɔrɔ kan bin kɛra ale kan nin kalo in tile 18 Ntaka ale dugu ni Kaji ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen da disi kan ka u mɔmɔ ka wari bɛɛ lajɛlen b'u kun sofɛrikɛ k'a ka 5000 di a k'a t'o di u ye marifa ci ale la k'ale jogin maa ninnu kɔni u ye duuru don fiɲɛ na n'a ka telefɔni ye sabula u bolo wari min b'a bolo a ko k'a tɛ wari di wa nin sira in Gawokaw yɛrɛ ka fɔ la nin waati laban in na bingali bɛ ka caya ka sabula sanubɔla minnu bɛ yen e k'olu sanubɔla kɔrɔ ninnu caman kɛ bingalikɛlaw ye wa Ntaka kɔnɔna don fala ye Kanam ale y'a yira sa ko min ye maa 13 734 olu de kɔni sera ka Kanam papier ta sa n'o ye assurance maladie obligatoire ye san 2025 kɔnɔna na min ye 8,700 ɲɔgɔnna o ye SMSS maaw olu tɛ maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la 5,434 o ye INPS maaw ta ye maa minnu bɛ baara la nin waati in na nin sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sera ka sɔrɔ min ye Kanam yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ka minɛn ɲɛnamaw di baarakɛyɔrɔw la min ye ka ɲɛfɔliw kɛ u b'a fɔ min ma sa ko fiche d'examen olu fana sigi sen kan ka subahana mansinw ale ni minɛn ɲɛnamaw k'o di Kulukoro ale mara kɔnɔna na fala ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ bankasikaw bɛ ɲɛnajɛ la han u ka ɲɛnajɛ belebeleba min bɛ kɛ san o san n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ni seko ni dɔnko ye o tako filanan ni o bɛ ka kɛ Bankas Baɲangara marabolo kɔnɔna na fala ye baaraw daminɛna kunungo bɛɛ ni kelenya Bankas kɔnɔna na baara min na tali kɛ o la min ye a denfa ye o dilen no général de corps d'armée Ismaël Wage ma cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka kɛ cogo min kɛnɛ in ka sa u y'a ye k'a fɔ sa k'u bɛna u ka so kurusi o bɛna kɛ farikolo ɲɛnajɛ o bɛna ye a ko la masque bɛna bɔ laadala dɔn olu bɛna sigi sen kan ko in bɛɛ lajɛlen k'a denfaya talen don ka di général de corps d'armée Ismaël Wage ma bɛɛ ni kelenya minisiri an ka jamana kɔnɔ fala ye premier ministre kɔrɔ n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ale ni min ye Isiaka Singare ye olu ye livre bɔ livre min n'o bɛ tali kɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan ka taa se fo min ye a kɛɲɛkɛyanfan kɔnɔna na bingali mun kɛra olu fɛ sa nanzaralakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya tubabulakaw fɛ san 1897 ka se san 1923 ma u y'o gafe bɔ min ye gafe in ye a bilara feereli sugu ka kunungo yaasa ka se ka faamuyali k'a la
min ye gafe dilanna maa min fɛ n'o ye edisi maaw ye olu ye ɲɛfɔli kɛ kunun ka se ka kibaruya carilaw bɛ se cogo min na k'a fɔ gafe in ye 2 ye hanfala ye tome 1 ani tome 2 a 2 bɛɛ lajɛlen bilara sugu ka kunun majamuni min b'a la a bɛ nanzarakan na an ka jɛ k'a lamɛn. La résistance des populations maliennes du nord de la boucle du Niger face à l'agression coloniale de la France 1893-1923. Shogel Kokala Maïga et Isiaka Ahmadou Sengari. Il est des livres qui ne racontent pas seulement l'histoire. Il la réveille, la réhabilite et la restaure dans sa dignité. Lundi, 19 janvier, en prélude à la fête de l'armée, le 20 janvier 2026, une œuvre majeure de la mémoire nationale malienne est dévoilée au monde. Un livre de vérité, de courage et de fidélité aux ancêtres. Un livre réponse à l'oubli, au silence et à la falsification de l'histoire. La résistance des populations maliennes du nord de la boucle du Niger face à l'agression coloniale de la France 1893-1923 n'est pas une simple publication académique. C'est un acte de souveraineté intellectuelle, un hommage solennel au peuple du nord de la boucle du Niger, Touareg, Songhai, Arabes, Bella, qui, face à la machine coloniale, ont choisi la résistance plutôt que la soumission. Inspiré par la libération de Kidal le 14 novembre 2023, ce livre s'inscrit dans la continuité du combat historique du Mali pour son intégrité, son honneur et son unité. Il établit un pont puissant entre la résistance d'hier et les victoires d'aujourd'hui, entre les martyrs du passé et la vaillante armée nationale contemporaine. En 2 tomes, les auteurs révisitent les paysages, les peuples et les organisations sociales du Nord malien, les grandes figures oubliées de la résistance, les batailles héroïques d'Oumeïrou, de Takwinbout, de Rergo, les génocides, les trahisons, les crimes coloniaux longtemps passés sous silence, mais aussi les raisons de l'échec militaire sans jamais entamer la grandeur morale de la lutte. Ce livre est dédié à la jeunesse malienne pour qu'elle sache que la résistance ne commence pas en 2012 ni en 2020, mais qu'elle traverse toute notre histoire. Il est aussi un vibrant hommage aux femmes, héritières modernes de ces résistants qui ont combattu avec des moyens dérisoires, mais une foi inébranlable. Le lancement se fera simultanément sur toutes les plateformes numériques, médias sociaux, médias en ligne et traditionnels. Parce que cette histoire appartient à tous. Parce que cette mémoire doit circuler, s'enseigner, se transmettre. 19 janvier 2026, l'histoire reprendra la parole. Le Mali écrit lui-même son récit. Un livre à lire, un livre à méditer, un livre à transmettre. Résister hier, résister aujourd'hui, résister pour toujours. Faye n'an bɔra kalan na an bɛna livuru kalan na an bɛna sisan farikolo ɲɛnajɛ la kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya jiyalakaw fɛ yen ni o bɛ liberté denbaya commune kɔnɔna na kari tɛmɛnen farikolo ɲɛnajɛ terrain eko ma kurumbo kari de fala ye min ye nin farikolo ɲɛnajɛkɛla in ye ko denmisɛnnin funankɛnin dɔ bɛ nafolotigi don ale yɛrɛ de kɔni bɛ liberté denbaya kɔnɔna na ale de kɔni ye terrain sigi sen kan denmisɛnw bɛ cogo min na n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ntolacikɛlaw ye u bɛ se k'u fari fo ni bɛɛ lajɛlen y'a fo ni waleya in na sabula fala in ye min f'i ɲɛna o don koyi balon bɛ taa mali fan bɛɛ de mali fan bɛɛ de bɛ balon ta donc min ye nin baara in kɛ k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ko k'a tɔgɔ to dibi la farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ ka min ye senegalikaw ka ntolacilaw k'u fo lolo filanan sɔrɔli la kunungo u kunbɛra u ka jamanakuntigi fɛ n'o ye basiru jamayi jakari fayi ye wɔlɔfɔw ka pankurutigi fana bɛ yen n'o ye blaise njayi ye o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɔra marɔku ka na fala ye min ye wɔlɔfɔw ye u ka dugudenw ye ɲɛnajɛ kɛ kunungo tile yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye baara ma kɛ senegali ko ye fala ye nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye marɔkukaw ye olu dusuma kasalen don dɛ u ye laɲini kɛ fifa ni kafu fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye papu caw ye ni ale ye senegali dege karamɔgɔ ye a n'a ka ndolatila dɔw ko olu minnu ye bɔra terrain kɔnɔ k'a sɔrɔ balontan ma ban ka miniti 15 kɛ ko nana se o ye degun se olu ma koyi o la sa k'u b'a ɲini kafu ni fifa fɛ ɲangini min ni senegali n'a ka kan ko k'o bere cu kun fala ye fo nin waati in na min ye ɲangini kɔni ma kɛ fɔlɔ kafu a ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ka ɲɛsin waleya cɛjugu in ma waleya min ni bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don a la coupe d'Afrique ko in na fana fala ye min ye journaliste 2 olu fatura
maaw ka fɔla u bɛɛ lajɛlen fatura fatucogo kelen na. Mohamed Sumare ale ta kɛra arabakaw fɛ yen, su taara sɔrɔ a ka dunanjigiso kɔnɔna na min ye Audrey Monjo ye. Ale ye Cameroun ka, ale fana su taara sɔrɔ a ka chambre kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye nin fatulu ninnu kɔfɛ sa, ko Marɔkukaw y'o jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u ka duntaw walima ni fɛn minnu don o baaraw bɛ sen na. Nka yan'o cɛ Bamakɔ yan, Mohamed Sumare ale taara bila a dayɔrɔ laban na ka ban Ɲamakɔrɔ ale saledo kɔnɔna na. Fala ye ko serviette min ye gardien ka serviette ko kuma ye o fana bɛ sen na koyi, sabula ko ko in k'o fana kan ka jateminɛ. Asharafa Hakimi ale ni Seybari olu ye Maroc ndolancilaw ye, k'olu de kɔni taara u kangalan fo Edouard Mendy ka serviette la koyi, ko fo k'a ta k'a fili kɛrɛfɛ min ye u ka Senegalikaw ka dege karamɔgɔ celu kɔlɔsiba dankan ye. O de tilara tuguni ka n'i jɔ yaasa serviette in kana ta ka bɔ yen. Ni ye wɔlɔfɔw ka serviette ko in jateminɛ Fala ye, Marɔkukaw bolo a ka bagaw n'a ka sɛbɛnw de b'a kɔnɔ, nka min ye serviette in talen k'a yuguyugu foyi ma ye a kɔnɔ koyi. U y'a yira sa k'a fɔ ko serviette in tun tɛ k'a palo olu ka se ka bi don wa. O waleya kelen Yann Diouf ale min ye Senegalikaw ka celu kɔlɔsiba dankan ye, ale ni denmisɛnnin dɔw karila ɲɔgɔn na Mendy ka serviette ko la f'u y'a ta k'a pɛrɛn, ko bɛɛ lajɛlen ye o jaw ye bɔlɔlɔsiraw olu fɛ. Ko min kan ka fɔ n'o y'a sɔrɔ Maroc Coupe d'Afrique kɛra Coupe d'Afrique belebeleba ye, ballon tanna ɲɛma, sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye farafinna ŋanaminɛŋanaw ye, olu fana ka ŋanaw taara ɲɔgɔn sɔrɔ fo a ko banyɔrɔ la. Ko nka ko arbitrage, VAR ko ani nin ko misɛnnin minnu kɛlen filɛ nin ani fatulu ko ninnu Fala ye, k'a b'a to maa kan ka i yɛrɛ ɲininka Coupe d'Afrique ko yalama k'a tɛ se ka labɛn ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan wa. U bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la k'a fɔ aw ye an ka jeu concours kɔni banna sa pewu, k'a daminɛ a daminɛ kabini an bɛ 2000 di, a tɔ nana k'an ye casquew di Fala ye. Maa minnu ye casquew sɔrɔ olu dɔw jaw b'an bolo, an b'olu yira maaw la ka Anazar directeur fo n'o ye Ousmane Ba ale y'an dɛmɛ pour que an ka se ka casque ninnu di mɔgɔw ma jouer ale hukumu kɔnɔna na. N'i y'a jateminɛ demi-finale la an y'a kɛ, minnu gagné an ye dɔ d'olu ma. Finale fana na an y'a kɛ, maa 3 ye jaabi sɔrɔ, an ye casque d'o maa 3 bɛɛ lajɛlen ma. Donc a bɛɛ lajɛlen kɛra an yɛrɛ fɛ yan. Anazari ale de casque ninnu d'an ma Fala ye, min ye musakaw ye minnu dira daminɛ na n'o ye 2000 ye, o ye Jani yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye. Jani yɛrɛ y'o di pour que ka se ka tulon daminɛ kabini an bɛ Tumutu, an y'a kɛ Coupe d'Afrique kɔnɔ sa, an b'a fɔ maaw ɲɛna sa n'u y'an dɛmɛ fɛn bɛ se ka kɛ min ka bon nin bɛɛ ye, ka bɛɛ lajɛlen fo. Wa ni maa maa ye nin sɔrɔ Fala ye, école karamɔgɔ, katakatani bolila baarakɛla, olu de y'a sɔrɔ kosɛbɛ. Maa t'a la k'a fɔ ko maa min ko seba b'a ye, o tɛ a la. École karamɔgɔw, katakatani bolilaw, min ye bolila baarakɛlaw, telimani bolilaw, wala telimani bolilaw, olu de y'a sɔrɔ kosɛbɛ. Donc an bɛ dugawu kɛ siɲɛ wɛrɛ an ka se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ mun ka bon ni nin bɛɛ ye k'a di mɔgɔw ma. Anazar directeur k'an b'a fo n'o ye Ousmane Ba ye a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen, ni Ala sɔnna a ma an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna nɛgɛ kanɲɛ 18 Famara ani Keba olu nana yan ka na kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen na, o tulo ka défilé o bɛ sen na jeudi kɔnɔna na nin waati in na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.